الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال إمام أحمد بن حنبل رحمه الله: ومن لم يعرف تفسير الحديث ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وحكم له، فعليه الإيمان به والتسليم له، مثل حديث الصادق المصدوق، ومثل ما كان مثله في القدر، ومثل أحاديث أورية كلها. وإن أتي أن الأسماء واستوحش منها المستمع، وإنما عليه الإيمان بها، وألا يرد منها حرفا واحدا وغيرها من الأحاديث المنصورات عن الشقات. من أحمد بن حنبل تسر رسول سنة كناكو ومن لم يعرف تفسير الحديث وني مغمن نيما حديثا من كالتفسير دو ويبلغه عقله ni hakili mase kashe hadisa min famuma faqad kufiya jalika wa hukima lahu ko yi wasara kabo hadisai ma o hadisai o labbe naye kaba mana mo munun temina enye ulu yo wasa o hadisa famula ete mindo adomba gawnininka e kanika hakili bala hadisa la ni ma hadisa min tawsiri do e ka hakili masha famuma ikado ala ye wasa kaba mogo temena enye minu nye hadisa yin famu mogo be minye hadifa yin famu hadisa yin famu ibe ulu nyininka fa alayhi al-imanu bihi wa taslimu lahu mimbe eka limanani hadisa yinye eka swama tire kolaye mana nima hadisa min korodo eka hakili maseka famu ala ye wasa kabo makaba mogo yo famu ko do enye mimbe eka limanani hadisa inye eka so misal hadisu sadiqul masduq misali san hadisi sadiqul masduq Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa minnana ka hada madin dan cigor fo aba konnala ne eka hadisa in maseka o koro ne ka hakili maseka hadisa in koro e maseka hadisa in koro do i hakili maseka famu mimbe ka dala ko munun be hadisa in kono e kadda ula o misal ma kana misru fil qadar ani hadisa munun nana latige kola min be eka harin ne ka hakili ma min famu e kadda la e kallimuna nae e kaso o misal ahadith uriyatu kulluha ani hadisa nana la ka yeli la lagara hadisa nana ala ka yeli la har ni e ka hakili ma hadisan nunun famu e kallimuna nuye ikaso uma wa inna ati an li asma'i wastawahassa minha al-mustami har na ya soro hadisa mugodo tilo janyana kabuma ani mugodo udusukunya firina kabo hadisa uma mana har na ya soro mugodo katilo mugodo be utule maseko hadisa famu utulo janyana kabo hadisa famuma u hakli jananya fana kabo hadisa famuma komi minye bidia mugoye wa inma alayhi al-iman biha min be eka limanani hadisa nununye walla yuradda min harfan wahida o hadisa sugu ikana harafu kelen sagi ula wa ghayraha anuluna yughnau min al-ahadith al-mansurat an ash-shiqati hadisa munun nana kabo mugola dana yabe mugo mununka hadisa munun nanu kabo bolo alaka yeli kibariyala ube walla tige kibariyala e kadda ula wala shaykh rabi abina do sarahula ako man lam ya'rifu tafsir al-hadith wa yablughu aqluhu faqad kufiya dhalika wa hukman lahu koni ahmad ibn hanbali ko koni mugo min ma hadisa min tafsiri do e ka hakili ma she'uma ko e wasara kabo hadisai na kaba ko hadisai labbe na iye la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha ala tenin karaba kabala fenna asheko teminna badu nusus
ako kolo dobe khari la tafhamuha hada madin be saka ke ete o kolo nunu famu walakin ma hiya li hikmatu wa li qayatu minha me kolo mi ni e mashe ka famu aka hikma jumaye kolo indanye jumaye o ma huwa shirru min waraiha kolo min fora gundo jumamba kofe fa alayka bil iman min be eka limanana kolo inye wa tasdiqi ka ciyatiya لأن هذا مقتضى الإيمان ومقتضى التصديق parce que limana yere la nyini yode ani tinya tiriya la nyini yode hari ni ema min famu nu ko ala de kote tire de kote ka dala ika tinya tiriya amantu bil ghaibi amantu bi anna muhammadu haqqu limana yere la nyini munye tinya tiriya la nyini munye e ka fo ne dara limana ni ko dogolenye nelli mana na ye ndara la ko muhammadu la ka cidende aka cidenya tumude aka cidenya cinyade do wa anna alqur'ana haqqa wa ma jaa bihi muhammadu haqqu ani kadala fana ika folli mana na ye qur'ana ye cinyade muhammadu nan min ye cinyade cinyado wa annahu la yantiqu anil hawa ika afofana konne dalem bala ko muhammadu te kuma na nindwe fama arafut falhamdulillah niye mindo kidenye muno fo ninye mindo alhamdulillah wama lam ta'rifuhu fakiluhu ila alimihi wa qad kafaka ni ete mindo o sagi kata doni ke bagaw ma aka doni ke bagaw yi wasa kabwama donc afule ka ni sarhu surman de fo hamada yin kuma muno fo mana lanyini ye munye ni ko ni hadisa sahalen ni qur'ana ayado ni hadisa sahalen do na ko ni fora eka hakili sera ka min korodo ka famu alhamdulillah ne ka hakili mashe ka min korodo ka famu eka dala doro eka dala ikafo ni ala de yafo ni darala ni ciden de yafo ni darala ni e mashe ka korodo a dombaga wunyininga ni ya dombaga wunyininga min bado mun ya famu ibilla famu wala yennin defo ni sarahula parce que minye ala ka yele ka hadisawu ani minye latige ka hadisawu ye bidiya mogo chaman be nu ko hakkilo mashe ka hadisan nunu mina dro uye hadisan nunu nankariya umaso uma wa ahmad ibn hanbali ko ekode toy ni sera ka min famu e ka hakkili ye kolo min famu nu ko la de kote jide de kote i sera ka korodo a tawsiri do i hakkali ya famu alhamdulillah me kolomi qur'ana ayado hadisado ni e mashe ka tawsiri do i hakili mashe ka famu kana balade e kallimana nay i ka tinya donc i ka do ko ala te foy fo ni tinyate qur'ana te foy fo ni tinyate cirente foy fo ni tinyate as'ilatu dars tuma min sheikh arabil madigali atilala nin dersula nyinin kalimunun nanama وينين كلمون بوشالا درسون كوفي سؤال الأول ينين كلفولو كو هناك من إخواننا السلفيين من يجالسون أهل الأهواء سأذكر بعد الأمثلة لكم كما ينين كلي يجمع فولو ويا ينين كو أمبالما سلفو دوبي كولو بين نيندونغو تيغو كو بوشيغي نيغونيا mana dim bidia mo be baro nyonya ko be sigi nyonya ko ya nyinin ka ola arabin marghali jabu da ko saaju qurbadul ali amsila lakum akum be misali yaw dofo awye wa gadi hasala haja li ibn aqili doni ke bagade do akonni na nyuguna ko ay ibn aqili soro wa hasala akonni na nyuguna wa hasala li bayhaqi ni na nyuguna ya imam na bayhaqi soro وحصل لحربي نينا يقول حربي سرو ابو جال الحربي اكم بودم نون كتابو نو سرفو تشغو وري بولا مي وقتي من بامبولو سيسو اوتو اوتاكو سنو سرفو تشغو وري بولا ني مباكي تشغو من نوته كلني وحصل لكثير وكثير اكون نينا يقول كيرا مغو تشاما مبولو مغو تشاما على امتدار التاريخ الاسلامي سلاميات تاريخنا جنياكنا والكثير أقتروا بأنفسهم أكون مغتاما مرسنا يريه
وجالسوا أهل الأهواء فداو وينندون تيغون ويشيغو نيغونيا ودو يرتشينا شياكلي وفي حاجة لأسل إبارون وإيجاتو كثيرة أكون اللسر من فلنيني كو جاتمنا چامن دي بالا ني واجولي چامن دي بالا كثيرة وكثيرة حصلت للأناس كو أكاچا كو أكيرا مغو بولو كانوا يتبعون السلفيين كو أولوت تنغلين تنبي سلفو ديكو فلمجالستهم ومغالطتهم أكم يكشغي نغنيا أنو كان يغنبي نغنيا وقراءتهم لكتب أهل الباطل أكو تمامي ويه أهل الباطل قالون تيغون ويوكا كتابو كلا تاهو وداو كو تيانا وبونونا وتيانا فنشيحة لهؤلاء أقول لك بكون من كن نمغنون يمون ببدا موسيقى نغنيا أن يستفيدوا من إخوانهم يكفيدا سرنو كبالي مويه وكبالي ما سرافي ومنون تمنا نو يبدا موسيقى نغنيا وكيرا الله لمنا كو كفيدا تولو لباني ويستفيدوا قبل ذلك من حاجة المنهج العجيم كو أوني فلون كو كفيدا تكبون المنهج من سرام كبو الذي يحسك على سلامتي ونجاة بنفسك سرام منهج من نسلفو كمنهج من نابي كاللاسو كتيكا كشما أني نابي كاللاسو كن يرى كشي إيكا جاتي من أنو يباني كفيدا تنو أوي فوالله أكون كالناني عليه إن سلامة لا يعدلها شيء كوكشي أني فويت كلني دونك نيني نكالي فولو جابوي mana rabira mo gali ko ayem mo munun jate misali la ko ika jate mina ulula do ika faida tanu uluye anin ni manhaju ba min bambolo ni salafu kan manhaju do nu ko kana bidia mo sigi nyogonya ikani baro nyogonya ko ika jate mina no ye ka faida ta ulula iki yere kishi minye bidia mo ye kani sigi nyogonya ikani je nyogonya afule ka munun fo imam bayhaqi nunu defo ye nunu soro ka kitabul aqida sira la munna bida mo nyambi nyogono abu jadil harawi minye ali ashariya sira akana afrikiya asababu ya abu jadil harawi de abu jadil harawi dara kutuni ka kalandende do dara kutuni minye hadisa ndila dara kutuni dondola ani abu jadil harawi tumbe nyogon fede ini abubakar baqlani benna abubakar baqlani ajija lendo sunna defali la kosobe mi aka khidaye ali ashariya de me tumami dara kutoni ani ewa abubakar baqlani benna ana ka kalanda abu jale harawi be nyogon fe dara kutoni abubakar baqlani mina ka ambrashe tumami kalande nyaaye ale ka karamo dara kutoni ni ambrashe bok abubakar baqlani bonyana abu jale harawi dusukun kono ni dara kutuye kono ni ambrashe ni nye sunna mugo bado de me defo ye dara kutuni soro yoromi tumami aye abubakar baqlani ambrashe ama banga ma ka gida bange kalandenye atunkan kafo ni ambrashe yire jija mimbala sunna defalila me yire korosa ka gida ma me dara kutuni moke me tumami ufarala abu jale harawiye ni baqlani ka kitabu de nyini sisa ku kala ku muraja parce que ale nyana karamugo ya ambraseli minke ni man ni ambrase fu karamugo de do ayaye ewa abubakar baqlani ka kitabu nyini ku muraja ku kala aliya sharia shirayata abu jale harawiye aliya sharia shirata ni njogo de la abubakar baqlani ka kitabu murajali de do akera la sharia ale de al sharia shirain nati maghribun nunu kanati afriki donc a fule ko de fo ye ko mugo munun temena enye ni mugo nunu tuma mu ye bidia mugo sigi nyogonya ku nyagambi nyogonya ku ka kitabu la jedro u filila fili donnuku bo ko ika jate minanu uluye ika faida ta ulula ika jate minanu uluye ni nyenye ni kalifolo jabiye aswalu sani من المعلوم أن الخلاف في الفروع شائق بشروطه فما هي الضوابط التي يكون فيها الخلاف في بعض المسائل عقيدة سائقة
uyanyininka ko adonendo ka fo min ye silamiya fiqhu bolo farawuye ko adagara mogo ka ɲɔgɔn soso o la ni saratiw ye masale sisi hadiya nunu ko mogo bɛ se ka ɲɔgɔn soso olu la ni saratiw dɔ ye u y'a ɲininka ko o dɔnnen dɔ ko yala ko mɛ dawabitu sarati jumanw bɛ n'a b'a daga fana min ye aqida ka masalaw fana ye n'a dagara wagati juma n'a dagara sosoli fana ka kɛ aqida fana ka masalaw la o y'a ɲininka nin na a dɔnnen d'an bolo faraw diina bolo faraw saratiw do sababu la ɲɔgɔn soso bɛ se ka ye olu la mais wagati juma n'a bɛ daga ɲɔgɔn soso dɔɔnikɛbaw ka ɲɔgɔn soso aqida la a ko alijawab a ko ni ɲininkali jaabu la wallahi ma ara hunaka ay musawwi'un liqilaf al-aqida akalna a ko wallahi ko ale masira siye sira min ba la daga mɔgɔw ka ɲɔgɔn soso aqida la ko wallahi ale masira ye sira min ba la daga ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn soso aqida la وما يتعلقون به مما ينسبونه إلى الصحابة أنهم مختلفون في العقيدة فهم لم يختلفوا في شيء أقوم كهذا مدون بمنون بافو كوا دغرا نيغون سوسو كاكي عقيدة فنالا أكو بدلو منا كو بمن دمبي كتا شيباوما كو شيباو ينيغون سوسو عقيدة لا أكو فهم أقوم شيباو لم يختلفوا في شيء ako sheba mo nyogon soso foila aqidala aqida kola sheba mo nyogon soso foila wa sayatina insha Allah fi dars min hadhihi risalati ako o dersu bena ni ala sonna ko o dersu bena ni risala in kono o dersu bena ni risala in kono kayira aqida yoro aqida bonda sheba mo nyogon soso foila aqida kola donc mogo munun b'a fɔ ko a dagara ɲɔgɔn sɔsɔ ka kɛ aqida fana la a k'u b'u dilo o de la u b'a kɛ ka min danbe ka taa sɛbaw ma k'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ aqida la u b'a kɛ ka dilo o de la k'o kɛ darila ye ko a dagara ɲɔgɔn sɔsɔ ka kɛ aqida la a ko mɛ sɛbaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ foyi la aqida la o darisiw bɛna nin ye ɲininkali filanan jaabu ye as-su'alu salis ɲininkali sabanan إذا استمع صحابة على مسائل ما هل يجوز لمن جاء بعدهم أن يحدث قولا ɲininkali sabanan ni sɛbɛw bɛnna masayila dɔ la masayila min ni sɛbɛw bɛnna la yala bɛ daga mɔgɔ wɛrɛ ye min nana sɛbɛw kɔfɛ e fana ka hakilina kula wɛrɛ bɔ masayila na ni sɛbɛw ye min fɔ tɛ kelen ye wa maana masayila dɔ ko sɛbɛw bɛnna nin de la mais ni e min nana sɛbɛw kɔfɛ yala bɛ daga e fana ka hakilina kurata o masala in na k'o fɔ mɔgɔw ye min ni sɛbɛw bɛnna min na tɛ kelen ye wa alijawab a ko jaabu a ko haja ya ataridu ila wa'idu shadid wa qatarun kabir a ko nin tigila mɔgɔ ko nin b'a kɛ k'a yɛrɛ yira nin b'a kɛ ko a b'a k'a yɛrɛ balami ka taa kankarimada dɔ a b'a kɛ k'a yɛrɛ bila danzeba dɔ la mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ min n'a bɛna sɛbɛw bɛnna min na k'e bɛ damana hakilina bɔ o masaya la a ko nin tigilamɔgɔ b'a kɛ k'a yɛrɛ di kankarimada ma a b'a kɛ k'a yɛrɛ di danze ma danze zuma ومن يساغر الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا ala ko qur'ana kono akoni mugo yeciden soso kanda bangalen ko feye mu'minu benna kam minke siraye etugura etanako otana etugura oko yi yere di minna ne alabito bolo membi bila jahannaba kono ikallaba yoro jugu yara waytabi ghayra sabil mu'minina ni mu'minu ye jownye tawsiri kala nyuma bolo shebaw tabinaw ala ko nin jama kulu sabab benna fenwo fenna ni mugo min bora o kono katugo haklina werela ube katugo sira tabulo werela sira werela kan nin jama kulu sabay haklina toy ala ko yere bisimina ni ala buto bolo me la garambi bila jahannaba kono donc ako ajimu sahabatu ala masailati wa anta tati bi ra'yi akhara
ako sebo be benna masayla minna benani haklina wore hajan qarqu li idmai wa mukhalafatu alkitab wa sunna awa kunni nin tigila mo bora qur'ana de kono nin tigila mo nin bora ciden ka sunna de kumana qarqu lil ijma'i folo nin tigila mo bora ijma'ula mo sebo benna minka ni enana ki damana haklina wore bo ola min ni sebo benna minka te kelenye ako folo bora ijma'u kono fulanna iye qur'ana soso sabana iye ciden ka sunna soso wa musaqatu lillahi wa lirrasul wa lilmu'minina ewa iye ciden soso iye ala soso iye ciden soso iye mu'minu soso wa itiba'u li khairi sabilil mu'minina ewa mu'minu tana mu'minu kasira tana ituguro ko fala yazuz wala ninte daga mana shebo benna mashala minka ate daga mogo wore kana ka hakilina fo karay do fo mimbe bo shebo ka ijimau kono ni yo ke doro ijimau soso qur'ana fo ko nyonya qur'ana soso chiden soso ala soso chiden so mu'minu be soso ninte daga ye bo nin famuna ate daga ni hakilinya na togo arabu kamme togo ijimau ate daga ka bo kono suwalu rabi'u ñinin kali nanina ana rajulu a'malu fi ihda alwajaif kon ne cede mbe barake bara daw dola shi sote dola wa bada jumulai wa badu jumulai wa badu jumulai wa kulluhum min ashabil manahij almunharifa faman nashihatuka li fil hajar min mujalasatihim dode anyininka akon ne be yu barake yoro dode la nje nyogo munu ninnu be barake nyogo fe ube sira min ka ube mani haju munun ka ube sira jengene unde ka uka sira ujengene ndo kabo mani haju man kabo sunnama bo ibe konnanja juman kenne sa nibin kun baga nku koloshin uka shigi nyogo nyano ninche rabbina mari gali nyin kanina akwal jawabu ako jabu abu hasulaka amma jali akhara ako eka yoro wore nyini yereye bara yoro wore o nyini yereye wa in wajarita fihim man yaqbalu da'watuka falhamdulillah ini jama min bake ka barake nyugo fe ni ye mugo soro wula ni abeso eka dawama ni ya tigi wore kata sunna manna abeso alhamdulillah o kanyi wa inna ma wajarita fa bu hasu amma jali akhara min nimu osoro ula ini mugo be barake nyugo fe ema mugo shi soro mimbe so eka dawama mimbe ebe nyugonya mimbe tugo eko ebe barake ni yoro minna ni nyoro intoe ika bara yoro wore nyini naam mana akokuma banna ba fe nyini kali wore kana ayentin tigla mugo konna jani jumaisa ni ebe bara yoro la ini munum be barake nyugo fe to nyugo be sira jengele tigu ubebe sira jengene undeka ute sira tilele unka etay munye ni yere yado jama mimbe ni toru chela do be mumbe so itama ebe woleli ni dawa minna do wula mimbe so itama alhamdulillah ninkani tanube ala be se ka to chela parce que tolu chela na fa dobe me ni yere yado ni mugo fule ka barake nyugon fe utenne ka kuma mina mugo shitu la mimbe so ntama yoro were nyini yere ikabo chela السؤال الخامس ينكالي دورنا أرجو توضيح حديث ابن مسعود إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ينكالي دورنا أتيكو شيخ ربين مدي غالما كومبا أجيغيفه عبد الله بن مسعود كا حديثا يكا بانغني حديثا منكو ني عبد الله بن مسعود ko ala baw dola kere dali fara nyogon kay ba kono be tilebi nani maniji akwali jawabu inna jima'u rajul idha jama ar-rajulu zawjatahu wa anjala al-ma'u fi rahimiha fayakunu muddat 40 yawman nutfata ako hadisa in kore munye atawsire munye la nyine munye ako che ni muso kafo nyogonya
ni lawaji bora a jigina muso densen kono tile bi naani lawaji alaba daka ke maniji summa Allah tabaraka wa taala yanquluhu ila tawr akhara o kofe tile bi naani kofe alabe lawaji mbo lawaji yala kabila kata kategori werela wa hiya alaqatu wa yajma'i abake joliye joli bile lawaji mbe yele makka ko yetile bi naani fulanna summa yanquluhu ila tawr akhara o kofe ala bella ewa lawaji ababo joli yala fana kata kategori werela tuguni arabaina ukhra binani wore mudqat abeke sogobuye wa hiya mudqatul lahmi abeke sogobu binani sabanna abeke sogobuye wa alaqatu min dammi hiya atwaru alaqatu woye jolide mana tile binani maniji tile binani wore abeke joliye tile binani wore abeke sogobuye fa hiya atwaru ninde kategori we alabe denda chogomi ba debe kono wa khari khalaqakum atwara min fule kafo nin qur'ana ayana alla nyine ninde dembe yelema min ke denso kono nin chogola min nutifati kabo mani jila ila alaqati kata jolila ila mudghati kata ewasogobula ila jenini kata denna kata ke denye denso kono summa yaksulu ijama lahama o kofe alabe kolon munun be dengna fana be alabe kolon nunu fana fere boni sogobuye summa yeni sawha khalqa aghara o kofe alabe deinda dan chogo woreye subhanahu wa ta'ala dan chogo yoro munye kan nin finye kakala donc ako chema ko hadisal la nyini ninde ala kulli hali ako chogo bela koni qad yakunu li iskalu inda al qadariyya akonni hadisa nyakambi bese ka ye hadisa nya qadariya ubolo yani kaunuhu ya'lamu sa'adatuhu aw saghawatuhu parce que qadariya ubolo ko luko ko hada madembe bara mununke latige ibe bara mununke je ko ala tudo bon na ko ala ko malikiya ka hada maden kan lajali sebe aka bara sabe aka garjage sabe ni kunna di rube kunna di te aka sabe ni nyorobe nyagambi qadariya ubolo wa huwa fi batan ummihi ko chogodi ala be denkan la hala do ka to aba kononana wa haja min dalalihim ni nya qadariya ka filide fulen ni hadisa an nyagambi lendo qadariya de bolo parce que qadariya bolo ko munun fule ka fo hadisa na ulu bolo hada madembe fengo fenke jian la kwala tado ama sabe donc odi ato ni hadisa ya qadariya kununa fili mais ako ka korona fili min fule ni ani ni hadisa famu baliya min fule bolo min dalalihim o ka fili sababu do yoye fa inna Allah tabaraka wa taala qad alima dhalika fi ilmihi al-ajali denka ko min fule ni ala yen ni ndo ka doni la ka koro summa sajjala jalika fi lahul mahfuz o kofe ala ya sebe lahul mahfuzula summa haja tisjil mutabiq lima alimahu Allah fil ajali o kofe ni sebeli min fule ninye denka ko sebeli min fule ninye ani ala ka doni min be denka ko la lahul mahfuzula ubebe na nyugonna ubebe nyugontare walamma sajjalahu fi lahul mahfuz denka ko min fule ka sabe tile binani sabay nay nasisa nabe malika nyamariya ko alala ba nyamara ko aka sabe adonen tumbe asajbelen tumbe lahul mafujula fana sana kasabeya wa haula utu min ahwaihim wa iqtirarihim bi uqulihim wonin qadaranu nunu uluna nanu kan nindungode anu uka hakilu yu marasa wodi ya to taru ka hakilna do hadisaina wa illa al masailatu musallamatu wa badahiyatu inda salafu ni ote Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa min fulen ni masaila min fulen ni ko ni fende femmin donen dote salafu bolo femmin donen do salafu bolo fengelentere salafu isornan nimma nunko keru bolo fendonen de ye ulufe ونرزو الله يكون شائل مؤشرا بأفكار هؤلاء ما أكو عليه باجي من يعلن ينكر لتقولا
akana soro ni qadarew ka hakilina dobala ko aba jigin min yen nin kali sugu posé aba jigin akana soro ni aywa qadarew ka fikra nu ka hakilina dotala donc nit ñi kalu jabu dari subhana ya fana subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk salatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera amma ba'du qala imam ahmad ibn hanbali rahimahullah ومن لم يعرف تفسير الحديث ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وحكم له فعليه الإيمان به والتسليم له مثل حديث الصادق المصدوق ومثل ما كان مثله في القدر ومثل أحاديث أورية كلها وإن أتي أن الأسماء واستوحش منها المستمع وإنما عليه الإيمان بها وألا يرد منها حرفا واحدا وغيرها من الأحاديث المنصورات